Kalo minye hera kalo do sungalo yedu ajabi kalo ye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Midi. Manga. Adi. Bashite. Tanatila. Ba. Ramasi. Torase. Ma. Manga kera famaye. Kelodi. Kera famaye. Tanatila. Tanasifit. Ma. Ba. Awale lo basite. Komi la wa kelen juru trene. Awo. Ala wala ke wa kelen sorole. Ngondi ni la juru sara. Manga jarani. Sabu wa kelen mena de. Imanga taballin bine. Foka taballin datu. Taballin ko ni bina. Wallahi. Wa kelen ajarani. Bashi to la. Igalo. Idi ya fama ni ya fadiri kibulu. Kama soro nebra wati mi fere ngondi ni la war sara la. Mase. Una? Tala sungulo ya kangase. Sungulo ya kangase nyama o wakati konna la ne masaka wa barade ala. Igala ne barame ngala ne sira sene kala. Ko mo wote se ka sunka o baragele masun do kala ne kon tise. Donc a masro le masaka wa baragele la kila war ni ka dima. Ndo ya fanyine ki bulo. Sunjuru sara ko ni ti foye ni masaka sara nyina. Iba sara sawre ba be fro do ka sara. Abike de monika. Mo ne mi fo le na. Sungolo ni sungolo di surande. Yani islamia ka do sungolo ko na la ya la bena folo di. Di sungolo la ben ka nyasigi. Anyasigi len ko ka nyedi do sungolo ko na la. Sungolo nyasigi ko ti foye ni warte. Awale lo di barsa mo chama enaso la juruti la sunna. Idi se ka sungolo nyasigi ni wari de sa ki la musaka misenuke. Nga salon ala bara ke juru ka ne soro sungolo la o yani nyina sungolo fene yedo ni nga o juru sara ka ba ka soro ka do sungolo lo fene di bene sungolo juru ko sarali ala ya bede no ya ni ma se ka sara nyina iba fara no sawale ba sara abana igalo alo dongo ne nga ka suna tv la je kramo bara kuma mi fo sungolo la ka ba gole de sungolo la imanga do sungolo kono ka juru wora to iro ni juru ni la sungolo sunjuru la ido sara ka banga soro ka do sungolo ko na wole ken sala yaro manga karamo ko ma fati wa ne ko ni yere bulo sungolo ko ni iba juru ba fara nyonga iba sara abana aywa nyemi falina ile nini ani janga karamo ko lame alhamdulillahi alqa'il bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون تنوبي مسات علي على مناي كنتو قراني كونو او مؤمنين سون دوني افردايرا او كانده ina fa wajibi yara ka fardaya ma temenun ka tugu mina ka ko awnye ne balma hukumu konnana sungalo asera kaba aseto flebal asera kaba tumaro la ibta soro sungalo ajurubi mogodowla de juru lejura kama imase ka donda usungulu temenena abe wajibe ke ka sara ka ko sungulu natanya de na ya suru lejura te inde amba Aisha radhiyallahu ta'ala anha aka kuma kando be hadisa keneman kono kunkodi ababu kana yakunu alayya as-sawm min ramadan fala aqdi illa fi sha'ban ko sungulu juru kumbe kale la sungulu temenena ngale kumba juru sara shaban kalo wera de la no de sungulu makonoi mbalma wiba fama amba shakani kuma inkono kafo chendo muso kala halayani che ukala halayati kilenye wal mahal nakira chere amana kelle jura fason mi ko imase ka sungulu dondo su temenena ngannata iki jija ika o juru sara ka konyede amba shafka kuma kala jale radiyallahu ta'ala anha alikumba sara shaban kalola okora yi sungulu wera kunte don fikata soro ale ujuru nunu sara akonnana ma mindu nima sungolo temenen juru sara kasoro lijura fuiti la ina na sate ibn tamufu alayhi subhanahu wa ta'ala alkiyamati jodo ambala ta'ala dili ala kanke mawi mamunu butilia kasungolo temenen juru sara yani sungolo kadun ukunye ladili kanye anya lanyini kamilla sawma ninjoro kunguruni kono hadha wallahu ta'ala a'lam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وسلم karamo ko taw karamo ko ne fen fo abeche nganne di acclimation l'acclimation ay awale lo di miri la kuma famia pro le waklen di matin to waklen di matin to waklen di matin
ile m'a fɔ ko sunkalo la hali ni sunjuru y'i sɔrɔ i tɛ se k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a sara wagati wɛrɛ awɔ ale n'o de basi tɛ komi sunkalo ye labɛnna de awɔ a bɛ labɛn n ye min fɔ i ɲɛna i de sukaro 1000 na di Mani de sukaro 1000 na cogo di maninka sukaro 1000 na ko wari juru kɔrɔ a bɛ ma o sara min sukaro 1000 na di ma cogo di ile yɛrɛ ma bɔ k'a fɔ sisan nɔ k'i de sun juru fara ɲɔgɔn kan ko k'a bɛɛ sara wagati wɛrɛ i la 1000 min bɛ na n'Ala k'i sɔn m'o sara wagati wɛrɛ komi sunkalo sura ni ma fɛn di ma a tɛ kɛ ten i bɛ kɔrɔlen de sara ka sɔrɔ kura ta ne yɛrɛ bɔra o de kɛ sa n bɔra sun kura de sara komi sun kura natɔla don n ye n labɛn k'o makɔnɔ maninka i ta ye tiɲɛ ye i ta kɔni i tiɲɛ don basi i bɛ kɔrɔlen sara ka sɔrɔ ka kura ta ale o de ye ne ka kɔrɔlen ne b'o bila n kun ne de bɛ basi tɛ komi i la kɔrɔlen sara la sa n'Ala k'i sɔn i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ sukaro dɔ bila ɲɛ yan nɔ ni selection di denmisɛnninw bila ka n'a minɛ a bɛ ɲɛ basi tɛ a bɛ ɲɛ maninka ale de don tabali yɛrɛ kɔni binna a ye yafa n ma awɔ i ni baraji maninka